Kolomembe n'ale toko autorité de développement intégré des États du Liptako Gourma ne okonna la Mali, Burkina ani Mauritanie olu koni be okono olu ka lajɛrɛ 59 o de tun bɛ Bamako bi juma janvier kalo tile 27 ni kolokofɔlen kɔni ale sigira sen kan kabiri san 1970 ani 70 ale kun ye mun ye o de ye ni jamana saba ka se ka u tigɛ di ɲɔgɔn ma mun ye u furancɛw u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na ka se ka yen yɔrɔw k'olu yiriwa kosɛbɛ. Seydou Lamine Traoré n'ale ye Mali ministre ye mun ɲɛsinen no dugukɔrɔ nafolokow ma an k'ale lamɛn ni lajɛrɛ in kan. Laɲini ye halisa ka bɛn sabati jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ ka jamana saba ninnu ni u jɛlen don zone mun na frontière minnu na ka o nafolo ninnu o dugujukɔrɔ nafolo ni en tout cas sɔrɔ fɛn fɛn bɛ o yɔrɔ ninnu na ka u exploiter ka ɲa walasa jamana ninnu ka lafiya. Fatoumata Bako Traoré n'o ye Burkina ministre ye mun ɲɛsinen don u ka musaka kow ma ale fana tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ lajɛrɛ in a bɛ kɛ sababu ye ni jamana saba u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min b'u ka jamanaw kan ka se ka o kɛlɛ cogo min na an k'a lamɛn. An ka hakili di ɲɔgɔn ma ka filɛ cogoya min na an bɛ se k'an ka jamana saba Burkina, Niger ni Mali difficulté dɔ an ka ko dɔw b'an voilà ka hakili di ɲɔgɔn ma. An ka jamanaw lataga ɲɛfɛ. Seydou Lamine Traoré ka fɔla u ka ni lajɛrɛ in senfɛ u na baara kɛ yaasa cogo min na ni san 2023 kɔnɔna la u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan mun ye halisa ni yɔrɔ kofɔlen ninnu olu ka yiriwa ani i ka dɔn k'a fɔ lakana u ka na ni jamana saba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni yɔrɔ kofɔlen in na. Seydou Lamine Traoré. An bɛ kɛnɛ mun kan baara mun kɛra san tɛmɛlen an bɛ n'a lajɛ o kɛra cogo jumɛn na a ɲana wa a ma ɲa wa mun y'a jɛ ka o lajɛ n'o bɔra yen nɔ san wɛrɛ fɛɛrɛ jumɛn minnu tigɛlen don n'o ye ɲinan 2023 in ye ɲinan fɛɛrɛ jumɛn minnu tigɛlen don walasa baara in fɛn o fɛn ma se ka kɛ salon o ka se ka kɛ ka ɲa o ka se ka kɛ ka ɲa ɲinan nin bi jɛ in a b'o o de kan. Sani bi donya in cɛ ni jamana saba ale kodɔnnaw olu ye baara kɛ janvier kalo tile 25 fo ka taa bila a tile 26 mun ye sɛnɛ koɲɛw kan mɔni ani fo ka taa se dugujukɔrɔ nafolo olu kow ma olu ye sɛbɛn minnu baara ni ministre kofɔlen ninnu u n'u ka baara o sinsin o de kan. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.